mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye. Walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Aw bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan. Jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw. I n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoires de santé, agences de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangeries, supermarchés, hôtels, bars, restaurants, écoles publiques, écoles privées, avocats, notaires, huissiers, pharmacies, sociétés de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔla kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier in sera aw ma, aw bɛ se ka wuli ka se APDP la. Aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli. O formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara. O bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo kan APDP la. Walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na, aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Aw bisimila hôtel Lafiya la. Ni ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw
aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na aw be weleli kɛ 36077 la walima agence edem sa mun ka surun aw la. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Falaye Keyita bi su in na an ka baabu a bɛna taa ni kunnafoni telimanw ye. Bi su in na min ye sanu kekaw fɛ yen sanba min nana a ye tiɲɛni kɛ Falaye sanpɛrɛ a kɛra mɔgɔ dɔw sata ye. An nana an da don o la k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye u se k'o faamuya cogo min na. Musow ka don hukumu kɔnɔna na wulikajɔw kɛra sa wulikajɔ min n'o ye taama ye nin waati in na Kulukorokaw fɛ yen musolakaw olu fɛ. Ayiwa Falaye ko denfili bɛ ka caya Kulukoro dɛ k'a daminɛ den san fu la fo ka taa se a san 13 ma. O fililiw kun an nana da don la k'o fana ɲɛfɔ. Mali ale bɛ Japɔnkaw fɛ yen baro sigi kɛra bi Mali tɔgɔla n'Ala sɔnna ma sini ye Mali tɔgɔla su fana ye. An yɛrɛ fɛ yan Bamakɔ premier ministre kɔrɔw u ni sariya tigilamaw karilen don ɲɔgɔn na Falaye. Musa Mara ale kɔni bilara ka taa min ye kaso la ka kɛ ni cybercriminalité procureur o ka laɲini ye. Shogel Kokala Mayiga ale tun bɛ ka lamɛn pôle économique la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 fo ka taa se a kanɲɛ 18 ma. A kɔni segira ka taa a ka so yanni baara tɔw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛfɔ. Zɛgɛw n'o ye an ka samata sɛgɛw ye bololantolati olu kan ka jouer sini u ni Sudan ni min ye se sɔrɔ sa u bɛ taa final kɛnɛ kan. Demi-finale tɔ kelen dɔ la sa Nigeria ale ni Senegal olu karilen don olu kan ka kari ɲɔgɔn na nɛgɛ kanɲɛ 18 waati a bɛ daminɛ n'o ye. Anw ta o ye nɛgɛ kanɲɛ 21 ye. Nin ye kibaruyaw ye su in na an bɛna minnu walawala ka fara an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na wara minnu fana kɛra k'an da don olu dɔw la su in na maaw bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min na Falaye. Wolomasiri tabaw olu ka ɲɛma a ye kibaruya di ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa bi min ye selifana seli tɛmɛnen kɔfɛ tɛnɛnkunkaw fɛ yen jan dɔ kun dara an ka wolomasiri tabaw ɲɛ ko ni Ala sɔnna a ma u na tila k'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sabula fo ka taa se an don waati ma min ye armée ye ale tun ma kibaruya di wale nka ngo kɔni mɔgɔw ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye ko Bamananci kɛbaa dɔ kɔni tun b'a fɛ ka jan da u ɲɛ tɛnɛnkun marabolo kɔnɔna na min bɔra a la armée ale ka bataki an n'o da aw tulo ka sini. Marakala n'i ye pɔn tigɛ ka ɲɔnɔn sira minɛ dugubakaw fɛ yen Bamananci kɛbaaw Falaye olu ye wulikajɔ kɛ ye bi wulikajɔ min n'o ye Dugabugu dugu yɛrɛ kɔnɔna caman maa caman ja tigɛra kosɛbɛ sabula maaw balila selifana seli bannen dɔw tun bɛ janaja kɛyɔrɔ dɔ la waati min n'u segintɔ don ka na so u balila ka tasuma ale mɛnɛnen ye tasuma funteniba min ye ko in ye sa maa minnu ni a kɛra olu ɲɛna olu ka lakali la u ko ko juma jiginnen waati min na nin Bamananci ni Jogawale kɛbaa ninnu donna Dugabugu yɛrɛ kɔnɔ Chinois olu ka siso min bɛ yen n'o ye maa minnu bɛ baara kɛ usine na u siso u donna yen ka mobili 2 ta ka taa n'o ye mobili tɔ minnu bɛ yen sa u ye tasuma minɛ olu la u tɛmɛbaatɔ fana dugu kɔnɔna na Kɔrɔbiyari n'o ye dugu Kɔrɔbiyari ye ale kun kan ka na su dɔ ta u ye sofɛrikɛ lajigin ka bɔ o kɔnɔ ka taa n'o Kɔrɔbiyari fana ye armée kɔni nana ko nɔgɔnin fɛ muguti tora senna sa fo nɛgɛ kanɲɛ 15 tɛmɛnen ni miniti 30 ye kibaruya wɛrɛw an ma se k'o sɔrɔ ka fara nin waleya in kan Falaye min kɛra bi Dugabugukaw olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la a na kɛ sasa Bamananci Jogawale kɛbaaw u ɲɛsinnen don sɔrɔ kɛyɔrɔw de ma usines baarakɛyɔrɔbaw maaw bɛ nafolo sɔrɔ yɔrɔ minnu na ani ka baara kɛ walima ka dugudenw mago ɲɛ yɔrɔ minnu na u ɲɛsinnen don olu de ma sisan
kunungo min ye sogolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Suala marabolo la kurumari kɔnɔna na an ye kibaruya sɔrɔ Fala ye kunu min ye bamanciwale kɛbaw ye k'u taara baganw cɛ dugu 4 na. Dugu fɔlɔ o ye Amdalayi ye n'u b'a wele ko Busoro kan, Dar Salam, C21, Sengo Markala ale ni Duguba ninnu bɛɛ lajɛlen yɔrɔw ye sa kɔni u taara yɔrɔ minnu na ka taa baganw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ani ka duguden dɔw cɛ. Maaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nɛgɛ kanɲɛ 19 waati ye k'u tilara ka segin ka na tuguni ka na fɔ dugu 4 maa ninnu ye k'u nana siɲɛ fɔlɔ la u ma fɛn k'u la ko n'u segira ka na u sɔrɔ yen Fala ye k'a bɛ juguya u ma nin waati na ko duguden fɛn fɛn bɛ yen sa u bɛɛ lajɛlen y'u ka minɛnw cɛ ka taa dugu 4 mɔgɔ bɛɛ lajɛlen u y'u ka minɛnw cɛ ka yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bila. Min ye armée ye ale fana kɛlen don ka larawuliba daminɛ a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yaasa dugudenw ka laɲini ninnu bɛ se ka sabati cogo min basi bɛ se ka na cogo min na maaw bɛ se cogo min na ka segin k'u ka sɛnɛ kɛ nka nin waati in na kɔni a jatigɛ barika bonyanen don kosɛbɛ dugudenw olu ma nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Sankaw fɛ yen min ye kabamɛrɛ ye ko ale ye tiɲɛni kɛ Sanokikaw fɛ yen muso 2 kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'olu tun bɛ Maɲa Dogorokoyi o dugu komini kɔnɔna na Fala ye Sanoki mara la min y'a cercle kɔnɔna na Sanpɛrɛn ko a kɔni ye olu kɔni fa nin kalo in tile 27 min ye Sanpɛrɛn ɲɛ ka kɔn o fana ɲɛ a kun ye muso dɔ fana a n'a denkɛnin fana o fana fa mɛ kalo tɛmɛnen na ale dugu kelen na Sanokikaw fɛ yen dugudenw kɔni ja tigɛlen don bi sabula kun jɔnjɔn ma sɔrɔ ka fɔ maaw ye nin waleya 2 ninnu olu kɛli la. Fala ye an ka premier ministre kɔrɔ Musa Mara bi min ye nɛgɛ kanɲɛ 15 waati a ka kunungo lamɛnniw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ cybercriminalité maaw olu y'a wele ko a ni procureur ka ɲɔgɔn ye sabula ɲininkaliw mana ban Fala ye u bɛ taa n'i ye procureur fɛ yen k'i ka PV k'o da i kan i yɛrɛ ye kuma minnu fɔ procureur ɲɛ ŋɛn i ɲɛ ŋɛn a bɛ ɲininkaliw kɛ ɲɔgɔn na o mana fara min na procureur ale bɛ sɔrɔ k'i ta ni bila f'i ye. Fala ye an bɛ segin a kan dɔrɔn k'a ɲɛfɔ maaw ye cybercriminalité ale kɔni tɛ maa ka maabaya dɔn a tɛ maa ka maaniya dɔn i bɛ waleya min kɛ bugunatigɛ min kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ka kɛɲɛ ni i yɛrɛ ye wa ale de la fana maa tɛ kiiri don maa nɔ na maa tɛ kiiri tigɛ maa nɔ na n'i ye fɛn mun fɔ n'o y'a sɔrɔ ɲangini de tara ka s'i ma kiiri don e bɛ se ka to so nka n'o tɛ ni maa min nɔ minɛlen diyagoya ni f'i ka na wa min ye nɔ minɛli fana ye n'i y'a kɛ i kɛra maa ye u b'i wele k'i lamɛn ale ni sariya tɔ si tɛ kelen ye n kɛra premier ministre kɔrɔ ye o n kɛra jamana ɲɛmaa ye o n ye maaba ye o n'i kɔni ye waleya kɛ bɔlɔlɔ kan ka ban Fala ye sariya in a ma nɔgɔn dɛ parce que a dama ka kan bɛɛ lajɛlen ye o la sa Musa Mara ale kun lamɛnna waati tɛmɛnenw na an bɛɛ lajɛlen bɔra o kalama juillet kalo a tile 16 n'a tile 15 n'a tile 16 bɛɛ lajɛlen kun y'a ye k'a fɔ ko a ɲininkara o waati la ka tila ka taa n'a ye sigira 4nan procureur fɛ yen o bɛɛ kɔfɛ Fala ye bi tuguni Musa Mara a ɲɛ ŋɛn min ye Kulubalikɛ ɲɛ ŋɛn ye o laban min na sa o ye ko a y'a bila ka taa kasobon na nin waati in na Fala ye Musa Mara a ka sonaldonbaga n'o ye maître Muntaka Tali ye ale ye bataki ci an ma bataki min na a y'a sɛbɛn ko premier ministre kɔrɔ Musa Mara k'u y'a bila mandat de dépôt la bi utu kalo tile fɔlɔ san 2025 min ye Musa Mara ye k'a kun taara weleli jaabi weleli min ni pôle min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye brigade d'investigation min bɛ yen n'o bɛ pôle min sigilen don pôle national de lutte contre la cybercriminalité ko a taara o de ka wele jaabi wele in tun kɛra bi n'o o ye utu kalo tile fɔlɔ ye premier ministre kɔrɔ ko a ma ɲɛ min kɔ maître Muntaka Tali ka fasiri la Fala ye k'u y'a bila ko ka taa kasobonba la min ye bɔlɔlɔ sira fɛ kabi juillet kalo tile 4 a kun ye bataki min sɛbɛn bataki min kɔnɔna na a ko k'a taara bɔ an ka maa minɛlen dɔw ye n'o bɛ tali kɛ Rasbach la Adama Ben Jara Clément Dambele min ye Lewura ye Kawu Jim ale ni Rose Poivron ka taa se Mohamed Yusuf Bachir Rasbach a ye o bɔlɔlɔ kan ka sɛbɛn min kɛ k'a fɔ k'a taara b'olu ye ko laadala a bɛ taa b'u ye wa fana k'u ni lami k'a yira k'a fɔ k'u k'u hakilina kɛ kelen ko don nataw la wulikajɔ bɛ sen na min bɛna n'a to u bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ cogo min Fala ye o min sɛbɛnna juillet kalo tile 4 a ka Twitter kan maître Muntaka Tali ko k'a minɛkun kɛra nin ye wa ɲininkaliw kɛra la nin de kan brigade d'investigation min bɛ yen n'o bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye BJ ye
o tun fana tun y'a lamɛn juye kalo tile 4 tile 15 nin waleya kelen na ka kɛ n'a ka juye kalo tile 4 sɛbɛnni ye. O kɔfɛ sigida 4 na tribunalba n'o ye tribunal de grande instance communicative kɔnɔna na procureur Touré o fana tun ye Musa Mara lamɛn juye kalo tile 16 ka tila k'a bila ka taa so. Min ye maître Muntaka Tali ye a ko ko a kumaw bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ko kelen na, ko nɔminɛli ni sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra k'a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. Procureur min bɛ cybercriminalité kunna sa n'o ye docteur Adama Kulubali ye k'a kɛlen ka Musa Mara lamɛn a ka kuma fɔlenw ka kununko k'a ko k'a bila ka taa kaso la. A ka kiiri o bɛna kɛ septembre kalo nata o tile 29 a bɛ bɛn ntɛnɛndon dɔ ma fala ye ko min ye Musa Mara a jalakira mun ni mun na min ye degun ye k'a y'o ta ka ɲɛsin faso ma n'aw b'a fɔ ma ko atteinte au crédit de l'État. Musa Mara fana ko a ye kan sɔsɔli kɛ ka ɲɛsin jamana marabaaw ma n'o ye opposition à l'autorité légitime ye. O fana kɔfɛ sa ko a ye waleyaw kɛ waleya minnu bɛ basigi ani ɲɛmajɔ min b'an ka jamana kɔnɔ bi ka dan sigi o la ka ɲagami don o ko la, incitation au trouble à l'ordre public. Fala ye u ye fɛn 4nan min fɔ n'o o ye Musa Mara k'a y'o kɛ o ye k'a ye kibaruyaw di, kibaruya minnu tɛ tiɲɛ ye, kibaruya minnu bɛ bi ni danganiya t'a bolo u la wa min bɔ yɔrɔ fana n'o ta yɔrɔ olu ma dɔn. O la sa ko min ye Musa Mara ye a nɔ minɛna kun minnu na maître Muntaka Tali ka fasiri kɔnɔ o ye nin ye. Min ye maître Muntaka Tali ye a ko ale minnu y'a ka sonaldonbaw ka ɲɛmaa ye k'u bɛ wulikajɔ minnu filɛ nin ani nɔminɛli kuma minnu fɔlen filɛ nin ka ɲɛsin Musa Mara ma k'u b'a kɔn bi u b'a kɔn sini wa u bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa sariya jo ka se ka sɔrɔ min ye Musa Mara ye a bɛ se ka lafiya cogo min. Fala ye min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ cybercriminalité maaw u ma kuma, u ma bataki bɔ, u ma kunnafoniya di waleya mun kɛra fɛn minnu sigira sen kan anw bɔra ka fɛn fɔ sisan nin bɛɛ lajɛlen bɛ maître Muntaka Tali ale ka communiqué o de kɔnɔna na. Fala ye wulada in na min ye Sogɛli Kokala Mayiga ye a masurunamaw a limanaw a n'a a kanubaw olu caman fana y'a bila u ka bɔlɔlɔsira kan k'a yira sa k'a fɔ ko min ye premier ministre kɔrɔ ye k'a tun bɛ pôle économique la bi sɔgɔmada in na maa min tun b'ale kɛrɛfɛ sa ka se ka baara ninnu nɔgɔya bolo n'o ye avocat ye u ko k'o ye maître Cheikh Umar Konare ye. Sɛbɛn belebeleba 2 u kɔni ko ko Sogɛli nɔ minɛlen n'o la a na kɛ wariko ye ale ta na tali kɛ o la. Ɲininkaliw kɔni daminɛna nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa kun fori nɛgɛ kanɲɛ 18 Pati Sakanadila ye. Sisan lamɛnni kɔfɛ u ko ko premier ministre kɔrɔ k'a ka taa ka so nka fala ye an ye kibaruya min sɔrɔ o ye k'a fɔ ale ta tɔ o taa laban min ye cour suprême na o bɛna n'a fɔ min kan ka sigi sen kan yaasa baara min don an ka se k'a tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn nka n'Ala sɔnna ma sini an na maître Cheikh Umar Konare wele k'a ɲininka n'o y'a sɔrɔ bataki b'a fana bolo ka kɛ ni Sogɛli ka weleli ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka faranfasiya di mɔgɔw ma u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ nin ko ninnu na cogo min na fala ye. An bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na an ka kuma kɛnɛ kan. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ an bɛ taa Kulukoro mara kɔnɔna na ko denfili k'a sanga wulilen no bi dɛ min ye nin kalo 3 laban in na ye muso ani du ni denmisɛnnin bolofara min bɛ Kulukorokaw fɛ yen ko denmisɛnnin kalo 2 ka taa se san 13 ma k'olu caman fililen de bɛ ka ye bi Kulukoro fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bananbakaw fɛ yen Kati ani Joyila k'olu de ta ka ca kosɛbɛ. Fala ye ko mun bɛna ni den ninnu filili ye den minnu bɛ yen n'u wolola n'u wolo cogo ma ɲɛ ni u kɛlen tɛ ka kɛ masaw ye kosɛbɛ ten
ni degun bɛ u nacogo la olu caman ko olu somɔgɔw b'u mabɔ u la dɔw ta ye u y'u fili sabula olu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko min ye somɔgɔw ye u dɛsɛlen don musaka t'u bolo ka se ka den yɛrɛ matarafa min ye nin ko in kɔni kɛlen don ka sunɔgɔ tigɛ Kulukoro bi musow dun ani denbaya baarakɛlaw la sabula yɔrɔ tɛ olu bolo u bɛ se ka den ninnu lasago yɔrɔ minnu na ka se k'u mara o yɔrɔw la Kulukoro ale marabolo kɔnɔna na o la sa ko weleweleda de kɛlen don maaw ka lakɔlɔsili kɛ yaasa min ye nin den fili min filɛ nin ye a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ale Kulukoro kelen in kɔnɔna na hali bi fala ye musow tɔgɔla don hukumu kɔnɔna na sa musow ye taama kɛ taama min n'o ye farikolo ɲɛnabɔ taama ye kunungo juye kalo tile 31 min ye COPEF ye ale musow olu de farala ɲɔgɔn kan sa ka taama kɛ a caman musolakaw kilo 4 u ye dɔ kɛ farikolo ɲɛnajɛ la kilo 4 u ye dɔ kɛ taama in a kɛ kun ye ko ka musow k'olu ka hakɛw k'olu dafa fala ye an bɛ taa Osaka Japonkaw fɛ yen bi premier ministre Mali tɔgɔla don jago ni dɛmɛ ale ni bolo ni ɲɔgɔnma kɔnɔna na sa ka taa se tile wulilen dugu ma n'o ye Japon ye exposition universelle Osaka bi tun ye Mali tɔgɔla don ye baɲumankɛ tɔnw ka taa fara kɛnyɛrɛye tigilamaw ka Japonkaw fɛ ani Mali taw Maju Sɛnpara ale tun b'a kɛnɛ kan min ye Sanusi Buna ye Sɛnpara ale fana tun b'a kɛnɛ kan ka taa se an ka jagokɛlaw n'an ka bololabaarakɛlaw ma minisiri min yɛrɛ bɛ jagoko kunna n'o ye Musa Galabu ye Musa Alassane ale ni Mamu Dafe olu kɛra kumatigi ye se mun bɛ Mali ye baara mun bɛ Mali bolo fo ka taa se Mali yɛrɛ bɛ se ka koba minnu kɛ bi an ka fanfɛ bolo kɔnɔna na ani IS jamanaw u ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ professeur Usuwi Sako ale fana kumana kosɛbɛ sɔrɔko ta nasira fɛ ni maa min b'a fɛ ka na baara kɛ Mali kɔnɔ ka n'i sigi ka baara kɛ fɛn minnu b'an fɛ yan dugukoloko la jiko la kuranko la ani an ka denmisɛnninw olu ka ca cogo min bi min ye fɛɛrɛ minnu b'an bolo ani foro kɛnɛ minnu b'an bolo min ye APK min ɲɛmaa ye ale y'i da don o la k'o fɛsɛfɛsɛ Mamu Dafe ale ni Musa Alassane olu ko ni maa min y'i sigi bi ka diɲɛ lajɛ jamana minnu na ni basigi ni lafiya bɛ ka don ye ni maaw bɛ se ka taa baara kɛ hakililatigɛ kɔnɔna na ko Mali b'o jamanaw fɛ bi n'i nana i tɛna na nimisa sabula jamana ɲɛmaaw olu kuntilenna ye min ye o na f'i ye taabolo ye min ye o na fɔ bɛɛ lajɛlen ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jagokɛla minnu taara kɛnɛ kan ani magobatigi minnu taara fala ye u yɛrɛ n'u bɔɲɔgɔnko minnu bɛ Japonkaw fɛ yen ɲɛŋɛ a b'a fɔ min ma ko B2B u yɛrɛ kumana ni ɲɔgɔn ye min ye Burama Jawara ye ale tun bɛ kɛnɛ kan yen pharmacitigiw ka ɲɛmaa n'o ye Jitadem ninnu ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ka taa se an ka magobatigi minnu bɛ yen olu caman taalen don kɛnɛ in kan premier ministre a ye Japonkaw fo min ye baara bannen pewu a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɛnɛ ɲɔgɔnna Mali mago bɛ nin na wa a y'a ɲini min ye Japon magobatigiw fɛ u kana siga foyi ko u kana fala ye kɛnɛ kan yen u ka Panasonic Energy a taara ka taa olu ka guwa lajɛ o fana bɛ kɛnɛ kan yen batterie lithium dilanyɔrɔ min bɛ ka taa o fana lajɛ premier ministre ko na Ala sɔnna ma bi Osaka kɔnɔna na n'o o ye utukalo tile 2 o tɛ sini sa wa Mali tɔgɔla don yɛrɛ bɛna sigi fala ye seko ani dɔnko an ka fɔlikɛla minnu taara u bɛɛ lajɛlen na ye kɛnɛ kan min ye hôtel New Otani na Osaka ale kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ye bi sɔgɔmada in na cogo min sini u ka fɛɛrɛ kɛnɛba fana kan u bɛna taa da bɛɛ lajɛlen yɛlɛ pewu k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 12 ma Mali ale seko n'a dɔnko de bɛna taa warankata fa bɛɛ lajɛlen fɛ premier ministre n'a bɔra yen a na sɔrɔ sa k'i kunda min ye Irisilakaw fɛ yen Kirikini Sankaw a kan ka taa yen fana ni Japon taama ale banna fala ye n'an bɔra yen bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na sa Mali ni Inde ni ɲɔgɔn cɛ Indekaw ka baarakɛtɔ min bɛ an fɛ yan n'o ye minnu ka baara bɛnnen don sanni feerew ma ni jagokɛlabaw don olu nanen n'u sigi Mali kɔnɔna na sa n'o ye Depak Motuani ye olu ye donbolo kɛ an ka wolomasiri tabaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye minisiri min bɛ mara jamana kɔnɔ lakanako kunna mɔbili 12 kura u y'o ta k'o di ko i fala ye min ye 6 ko k'o di polisilakaw ma min ye ambulance 6 k'o di dɔgɔtɔrɔlakaw ma médecin colonel Assa Bajalo ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan yen sefa wari miliyɔn 200 ko o de donna minɛn ninnu na ka se k'u ta k'u di Mali ale minisiri min bɛ kɔnɔna lakanako kunna ka taa se minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna k'u k'o kɛ ka baaraw kɛ jɛkulu in y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni nakun ye min ye
o ni Mali bɛ se k'u bolo don ɲɔgɔn bolo cogo min minɛn minnu dilen filɛ nin ye Dawudi y'a yira sa ko a nana na waati la sabula bi ni magoɲɛ bɛ anw ye min ye kɛnɛyako ta nasira fana ye a ko k'o fana na bɛn mobili minnu filɛ nin ye sa n'o o ye mobili kura ninnu ye Falaye santé ale ni protection civile ko u na mɔgɔw ma mago ɲɛni nin ye kosɛbɛ baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ n'o ye Topaz multi industrie SA ye a y'a yira ministre la sa k'a fɔ ko olu bi a mɛnna koyi nka u bɔlɔ don ni o kɛra Laginɛ Konakirikaw fɛ yen bolofara min b'u bolo yan fana o bɛ baaraw kɛ kosɛbɛ min ye Mali ye u n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a mɛnna min ye sa ambulance ninnu ye u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔlakaw olu yɛrɛ mago bɛ min na nin waati in na dɛ Falaye o ambulance yɛrɛ de sɔrɔlen filɛ nin ye ministriw fo k'u waleɲuman dɔn jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko min ye baara ye ko Ala k'a ɲɛ u bolo Falaye samata sɛgɛw n'u b'a fɛ ka se sɔrɔ ka na ni kupu ye u tɔtɔra ndolati 2 ye a fɔlɔ ye sini ye o ye demi-finale ye ani Sudan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye min y'an ka denmisɛnninw ye k'u hakilila tigɛlen don kosɛbɛ sabula poule kɔnɔna na Mamad u tɔn da koyi bɔko 3 seko 3 u ye o de sɔrɔ Yakuba Tangara ni ale ye journaliste ye sportif ye n'ale bɛ kɛnɛ kan ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko Mali farikolo ɲɛnajɛ n'o ye musala bololadolacila ninnu ye k'u yɛlɛcogo ɲɛna koyi u y'a daminɛ ni 55 ani 50 u bɛna an fa o don koyi u bɛna an ka ko ba pewu Falaye o kɔfɛ k'u sera ka se wɛrɛ sɔrɔ tuguni 70 wa sen u ka laban in o taara fɔ ko 86 ma ko o yɛlɛcogo ka ɲi min ye entraîneur ye ko a ka ntolacilaw a bɛ s'u ladon doni n'u bɔcogow la hakilila sigɛlen don kosɛbɛ tiɲɛ don ko Sudan du Sud ani Mali ka bɛnko fɔlɔ de tun ye o donko ye Mali a ye se sɔrɔ o kan nka équipe min don k'an ka hakili to a la dɛ u fana u sen tacogo ka ɲi u bolo tacogo ka ɲi min ye kuru saba fililaw caman b'u bolo n'a b'a fɔ o ma ko 3 points anw yɛrɛ fana an ka Sitan Kone bɛ yen min y'an ka Bala Yiraw bɛ yen ka taa se min ye an ka muso minnu bɛ yen n'olu nalen don nin kɛnɛ in kan ye ko maa bɛ se k'i ɲɛjɔ ko ye supporter minnu bɛ yen Falaye k'a ka ca ni ba n'a si ye Mali de supporter ka ca ni bɛɛ lajɛlen Abidjan yɛrɛ tɛ Mali ye wa kuma tɛ 13 villes Abidjan commune min falen don Malien na o ye 13 villes n'i kɔni ko k'i b'i ka ko kɛ 13 villes la palais de la culture a bɛ 13 villes de Abidjan palais de la culture a bɛ 13 villes de 13 hôtels o ni basket kɛyɔrɔ in o si man jan ɲɔgɔn na ninnu bɛɛ lajɛlen Falaye ko an ka denmisɛnninw tonnen don i ko fɛn wɛrɛ min ye u yɛrɛ u hakilila tigɛlen ko k'olu kɔni ko ko olu dimanche k'olu bɛna ni kupu ye koyi o ko ten dɛ supporter ko supporter kan tɛ de nka ko min ye Nigeria ye u ko ko o jɔyɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ dɛ k'o kɔni ye favori ye ko in na ko nɔn tɛ yan k'a tɔ si tɛ se olu la ayiwa an ka dugawu kɛ Falaye Ala ka a ko timɛ ko ɲuman di an ka maaw ma u ni jɔnjɔn ka se ka na Falaye an bɛna an ka kunnafoni kuncɛ ni min ye o man di kosɛbɛ an ka cɛkɔrɔba an fa n'o o ye professeur Nci Idriss Mariko ye Ala ye ale ka kalifa minɛ a la Nci Idriss Mariko maa min don kalan n'o ye littérature ye a y'o dɔn fo k'o dɔnkala kari min ye kalan kɔni ye ka tubabukan kalan k'a sɛbɛn maa min don a y'o kɛ sanayɛlɛ kalanso la n'o ye Flashing NSUP ye utukalo tile fɔlɔ o kɔni Ala ka wele sera a ma a kɔni bɛna nɔba de to sabula maa min don maa ma falenba kun don dɔnnifa kalanfa belebeleba kun don ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna sa k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko bɛɛ lajɛlen k'a yira bɛɛ la seko ni dɔnko tigilama bɛɛ lajɛlen min ye ministre min yɛrɛ tun bɛ seko ni dɔnko kunna o kɔrɔlen fana don n'o ye Nci Idriss Mariko ye ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la bi utukalo tile fɔlɔ min ye Mariko ye k'a kɛra maa ye kalanfa ɲɛnamaba maa min don fana sɛbɛnnikɛla ɲɛnama don ekɔli karamɔgɔ ɲɛnama don an ka seko ni dɔnko o matarafaba fana don a ye jɔyɔrɔbaw k'an ka jamana kɔnɔ min ye faso yɛrɛ kɔnɔna ani kalanso kɔnɔna na fo ka taa se ministeriya jɔyɔrɔ ma Musa Tarawele tile la a y'o kɛ maa min don fana a y'i cɛsiri waati bɛɛ lajɛlen an ka seko ni dɔnko a kana kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye a ye sɛbɛnniw kɛ ka waleyaw sigi sen kan Mahamudu Dafɛ ka bataki kɔnɔ sa ko nin waati in na min ye général d'armée Asimi Goyita ye k'a bɛ taasibila kɛ ale ni gouvernement mɔgɔw bɛɛ lajɛlen u bɛ taasibila kɛ ka ɲɛsin fure in ma ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ min na Ala ka o nɔgɔya ye an n'a bɛ taa jɛmu Ala k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya
min ye a ka denbaya ye fana n'olu dusu kasilen no bi ko sangafo bɛ ta ka ɲɛsin olu ma. Minisiri ko sa ko a bɛ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin min ye fure in ma. A taara ka fɛn minnu to ko olu na kɛ misali ye maaw bolo, maaw ka se ka baara kɛ n'o ye don nataw kɔnɔna na. Nci Idris Mariko n'Ala sɔnna ma min ye araba nata ye, a ka janajaw o bɛna na kɛ utukalo tile 5 a yɛrɛ ka so Jelibugukaw fɛ yen. An bɛ dugawu kɛ sabula a denkɛ Bala Mariko an n'ale fana bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ dugawu kɛ sa cɛkɔrɔba ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya, a y'an ka min na Ala k'o nɔgɔya, an n'a bɛ taa jɛma Ala k'o nɔgɔya, Ala k'an yɛrɛ ye k'an ta don kɔnɔ. Su in na ta k'o jɔya fala ye k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. Ni Ala n'a kira sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 12 an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan. Fɛsɛfɛsɛli a bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na, Ala ka dugu ɲuman jɛ, Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ. Sini kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'a d'an ma, Ala k'an ka jamanaw kisi, Ala k'an ka jamanaw tanga. A k'an bɛn sini. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75. Ngo 98 17 76 45.